Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare Habiballahi Mamado Takiyullahi Mamado الحمد لله القائل في محكم تنزيله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ثم الصلاة والسلام على خير الأنام محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى تنونيكو فيك ولينيماندو ألمي يافنيا ناكاك مكانسان مونا كلمة محمد المصطفى تفوشي كما فناك ردان فيهم بيكا هير سرولي كسولي نهنا يني تاياكا كي محمد المصطفى faka ana so dungo sanma ana ka sahaba nyuma ani mogo de asenda usena nola foka se alkiyama joduma ya rabbi ala kaneni awi o jama kulu sanma ife ka folla se shirifla tv la jabaga bela jalema maliko no foka se maliko ka au fe ne tesenga au tenyina au nyama dalo no shirifla tv la sangani wakati be ka ulado na ka fa bi wajulu keneka ami Côte d'Ivoire ka fe keren njala Trècheville ka sangani ankara mogo Muhammad Lamine Sidibe la dala kodo afe abe kene banyene maya samosa wala sa ka se ka niso jiaw yira Muhammadul Mustafa Bangelila kaula dona ya kafo nyinenta bara ukera ka be December kalo masamba flani muganduru bara nunu numbe do ni kalande onwa walanda diuye fuka tase mogoba welele onka niso jiali kanu ka fuli kauma ay mi sorola nena ukaje ko shere anyogon fe Bismillahirrahmanirrahim Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبا في جنات عدن ذلك فوز عظيم. نبي ولنا الحديث حديثي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على كراكو نمان كشباما آيات المنافق ثلاث منافقي تماشيري سبالي إذا حدث كذب ناكما نابك غلونتك وإذا وعد أكلف نايلا جتاتا دفا وإذا أوت من خانا نلالا لأبيجا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سل من قطعك وأحسن إلى من أساء إليك وقل الحق ولو على نفسك. Le messager d'Allah dit, paix et salut sur lui. Rapproche-toi de celui qui s'est éloigné de toi et fais du bien envers celui qui t'a fait du mal. Et sois verdict, même si cela te coûtera la vie. Hadith authentique. Walanda oye hadisadi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kirako neman kishibama. Man kana yu'minu billahi ni mogomi ni maniara kada alala wal yawmin akhir anika limani Allah raduna fala yu'zi jarahu ikanisigi nokon toro. Wa man kana yu'minu billahi ni mogomi fana be kali ni maniara alama wal yawmin akhir anika limani Allah raduna fal yukrim dayfaw ika dunan bonya. Wa man kana yu'minu billahi ni mogomi ni maniara alama wal yawmin akhir anika limani Allah raduna fal yakul khairan ika hera kuma fo. Aou, liasmut, niado kiti sura ikije. Mon thème d'aujourd'hui c'est hadith. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kayrun nas man tola umruhu wa asuna amaluhu. Asarun nas man tola umruhu wa sa amaluhu.
Le messager d'Allah a dit, sallallahu alayhi wa sallam, les meilleures personnes sont celles qui vivent longtemps et font de bonnes actions. Et la pire des gens est celui dont la vie est longue et ses actes sont mauvais. A fɔlɔfɔlɔ k'i bangebaa fila kan labato fo n'a kɛra ala soko ye. A filanan k'i majigi i bangebaa fila ye. A sabanan k'i bangebaa fila bonya o fɔta ni kɛtaw la. A naaninan k'i bangebaa fila ladomini. A duurunan k'i bangebaa fila fɛrɛbɔ i seko damayira la. A wɔɔrɔnan k'i bangebaa fila fila kɛ n'o bɔnna n'i bolo. A wolonfilanan k'i bangebaa fila janto o la. A seeginan k'i bangebaa fila bonya. A kɔnɔntɔnnan dugawu kɛ o ye ka tila ka u teriw bonya. Walandan bɛ ne bolo bi o kuma Alakira ka ɲɛnamaya de kan. An kuntigi Muhamad, Ala ka ciden de don. Jɔn de ye Alakira ye? Alakira de ye ciden min cira adamadenw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ, nabi ɲumanw laban ani cidenw ɲɛmɔgɔ. Alakira na ni silamɛya diinɛ de ye, diinɛ min Ala Taala tɛ diinɛ wɛrɛ minɛ diinɛ wɛrɛ kɔfɛ lahara. Wa Alakira bɛ bɔ kabila ba de la n'o ye Kurɛšiw ye. Wa Alakira bɛ Maka min ye bonya dugu ye. Wa Alakira bɔkolo min bɔra Ismaila la, Ibrahima denkɛ, kisi nɛɛma bɛ fila bɛɛ. Adamu bɛ ne bolo o de ye hadisa ye. Qala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ridallahi fi ridal walidaini wa saktillahi fi saktil walidaini wa qala aljannatu tahta aqdamil ummahati. Le messager d'Allah a dit, paix et salut sur lui. La satisfaction d'Allah est dans la satisfaction des parents et du mécontentement de Dieu dans le mécontentement des parents. Et il a dit, le paradis est sous le pied des mères. Wala n'a mene bolo bi o de den hakɛ ye a fa n'a ba kan. Den hakɛ ye a fa n'a ba kan o bɛ bɛn hakɛ 7 de ma. A fɔlɔ ka bamuso ɲuman ɲini k'a di den ma, ani ka tɔgɔ ɲuman la la, ani ka saga faga ye n'a se b'i ye. A filanan ka sigi kɛnɛ na, a sabanan ka hinɛ a la, a naaninan k'a feere bɔ i seko damayira la, a loorinan k'a lamɔ ni jogo ɲɛnama ye, a wɔɔrɔnan k'a lakala ka kanda sira don a kɔrɔ n'o ye silamɛya sira ye, a wolonfilanan ka dugawu k'a ye. Walandan bɛ ne bolo de hakɛ min dakɛlen don cɛ n'a muso cɛ, a bɛ bɛn hakɛ 7 de ma. A fɔlɔ, cɛ ni muso ka la ɲɔgɔn na. A filanan, cɛ ni muso ka ɲɔgɔn kanu. A sabanan, cɛ ni muso ka hinɛ ɲɔgɔn na. A naaninan, cɛ ni muso ka ɲɔgɔn bonya. A loorinan, cɛ ni muso ka ɲɔgɔn jogo don furu hakɛ la. Bi walanda bɛ ne bolo o de ye seli wajibi salite ye 6 ye. A fɔlɔ, i bɛ kɛ silamɛ ye. A filanan, i bɛ kɛ baloku ye. A sabanan, i bɛ kɛ hakilitigi ye. A naaninan, i bɛ saniya ka bɔ laada joli ni bange joli ma. A duurunan, i bɛ seli kɛ a wagati la. Mana min na Alakira si sera san 40 ma, Alahu Taala ye kira ci ka kɛ nisɔndiyabaga ye ani ka kɛ bagabagalikɛbaga ye adamadenw ye. Wa Alahu Taala ka kɛ welelibaga de ye ka da tiɲɛ ma ni Alahu Taala ka diɲɛ ye, ka kɛ fitinɛ yeelen min nɔrɔ ka bon. Tiɲɛ yɛrɛ la Alakira wayi daminɛna ni suko tiɲɛw de ye. A kun tɛ foyi ye a ka suko la fo n'a kɛla tiɲɛ ye, wa n'a kunna a ɲɛna ko o kelen de bɛ kɛ. Alahu Taala ye Jibirila jigin kira kan, a kun bɛ kuluwo kɔnɔ. A ye Alakira lalɔnniya cogo min a bɛ se ka mɔgɔw kanda ka taa sira tilenni ma. Alahu Taala ko kuranɛ kɔnɔ, Ala mun n'a se kɔrɔtalen don musow ka sura la, aya 100 o ni aya 3, k'ale ka seli wajiba minnu kan ko ka kɛ waati kala. Mun de ye seli ye? Seli le ye silamɛw la jɔsenw na belebeleba dɔ seere kumakan 2 kɔfɛ. Ne mɔgɔ min ka seli jɔ o tigilamɔgɔ ka diinɛ lɔ, ne mɔgɔ min ka seli to o tigilamɔgɔ ka diinɛ to. Bawo seli bɛ mɔgɔ bali ka bɔ kojugu ani kokow ma. Kuma jogoba naani min bɛ silamɛmuso yɔrɔ sunuya Ala Taala ka alijinɛ na. A fɔlɔ, i ka kɛ muso min bɛ cɛ kan labato ko bɛɛ la. A filanan, i ka kɛ muso sabalilen ye n'a cɛ ka sɔrɔ ye. A sabanan, muso min bɛ a yɛrɛ kun tanga, wa a bɛ tila k'a nɛn tanga. A bɛ tila k'a nɛn tanga ka bɔ cɛ nenini ma, wa a bɛ tila ka cɛ marafɛn danga. A naaninan, muso in b'a yɛrɛ minɛ cɛ fatilen kɔfɛ, a ma yɛrɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma, ka den fitinin to, ka den balo ka jogo don. Bismillahirrahmanirrahim. N bɛ n kalan daminɛ n'Alahu Taala tɔgɔ barikama ye. Nasihatu sallallahu alayhi wa sallam. Alakira lamɔ nɛɛma ni kisi b'a ye. Ishtahara nabiyu. Alakira lɔnna bɛyina kawumihi, a ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Bijami ilkisɔli ni jogobaw ye. Almahmudati jogo minnu kanunen. Kɛsudki i n'a fɔ canfɔ. Wal amanati ani lanaya. Wal hilmi
ani muɲu walhaya'i ani maloya watawaddu'i ani yɛlɛmajigi hatta lakabuhu fo alakira jamu yɛlɛmana ko bil amin o tun b'a fɔ Mohamed Lamin n'a ka yɛrɛmajigi ye wa kana kawmuhu a y'a mɔgɔw tun kɛla wa ashiratuhu a n'a somɔgɔw yuhibunahu o tun y'a kanu hubbal aziman kanuna min tun ka bon kosɛbɛ wa yahtarimunahu o tun bɛ hinɛ a na ihtiraman zaida hinɛla min tun ka bon kosɛbɛ. Alakira ka bagangɛn wa safratuhul ula ani a taamako fɔlɔ ila shami ka taa shami jamana kan kɛna sallallahu alaihi wasallam alakira kɛra nɛɛma ni kisi b'a n'a somɔgɔw ma fi sigarihi a ka denmisɛnniya kɔnɔna na yari alghanama a tun bɛ baganw gɛn li ahalil makɛta magangaw ye bi ujratin sarala ya ishu minha a bɛ balo sara min na walamma balaga tasi'ata min umrihi tuma min na a si sera san 9 ma safara a ye taama kɛ ila shami ka taa shami jamana kan ma ammihi ana binakɛ abi talibi bi tijaratin jago kama. Alakira ko nɛɛma ni kisi b'a ma inna allaha i k'a dɔn ala la yanzuru ila suwarikum ala tɛ aw ye cogo filɛ ala tɛ filɛli kɛ ka taa aw ye cogo la wa amwalukum ala tɛ filɛli kɛ ka taa aw ka nafolo la ala taala ye filɛli kɛ aw dusukun de la n'aw ka baara hadisi ni sharif ni hadisa kɔrɔtali. Mina shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah ntigi ala soli ke ala muhammadin muhammadu ka wa ala ali muhammadin ani muhammadu somɔgɔ kɛmɛ sɔlaita i n'a fɔ i sɔli kɛ cogo min ala ibrahima ka wa ala ali ibrahima ani ibrahima somɔgɔ wa bariki ala barika kɛ ala muhammadin muhammadu ka wa ala ali muhammadin ani muhammadu somɔgɔ kɛmɛ barakita i n'a fɔ i barika kɛ cogo min ala ibrahima ka wa ala ali ibrahima ani ibrahima somɔgɔ fil alamina dafɛnw bɛ cɛ ma innaka e ala amidun e tanu masɛ majidun e bonya masɛ assalamu alaikum. Sous l'autorité du secrétaire du COSIM et de l'IPSI de Tréjuit, Cheikh Ibrahim Konaté. Sous l'autorité du président du COSIM de la section de Tréjuit, Imam Cheikh Haroun Koné. Sous l'autorité de notre grand imam de la grande mosquée de Trécheville, Cheikh Imam Bakari Konaté, et son adjoint Cheikh Imam Abdallah Sissé. Sous l'autorité de la FADI, Fédération Ansardine Internationale. Sous l'autorité de la ADN Côte d'Ivoire, Ansardine Nationale de Côte d'Ivoire. Sous l'autorité de la Fédération Abidjan Sud. Sous l'autorité de la section de Trécheville. Tous sous le guidage du guide spirituel, le président du Haut Conseil islamique du Mali, le président du groupement des leaders religieux du Mali, le guide spirituel de Ansardine International. Nous avons nommé Assed Sherif Ousmane Madan Aïdara. À l'occasion de la célébration de Maouloud de cette année, indiquant la célébration de la naissance du prophète Mohammed, paix et salut sur lui, nous avons songé à commémorer la célébration de Maouloud pour montrer la grandeur, le droit de l'homme sur la terre, dont on appelle en dioula Haké. Celui-là même, le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, qui a libéré les femmes de toutes sortes d'humiliations, car grâce à Allah aujourd'hui, en l'islam, chaque femme est traitée comme une reine. Je réponds que c'est tout à fait normal de commémorer la naissance du prophète Mohammed, paix et salut sur lui, car Allah le plus exalté a dit dans le noble Coran, Mohammed, nous t'avons envoyé comme une miséricorde pour tout l'univers. Dans ce cas, toute créature doit être heureuse de la naissance de sa miséricorde. Allah a aussi dit, Mohammed, vous êtes d'une moralité immense. Vous le verrez et ils le verront. Mes chers frères et sœurs en islam, c'est à nous d'adopter ce bon comportement de notre prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Alhamdulillah, mbe kumani nga nyamoko kanne noye Abdurrahman Togo, ale de ye anga bisigin sécurité organisation munu ye kene labe ale de yu ka nyamoko ye. Donc mbe kumani ale kanne
an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɔra yɔrɔ jan yɔrɔ surun ka na nin an ka ko in kɛ ko ba ye ka fara kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada kɛrɛnkɛrɛnyama maa min ye ko in yɛrɛ organiser n'o ye Mamadu Lamini Sidibe an ka Segu Mamadu Lamini Sidibe ale de bɛ nin baara in na san o san ɲinan y'a 16e édition n'o ye san 16 a bɛ nin baara in na an b'a fɔ ka barikada an bɛ ala deli san wɛrɛ ala ka yira an na o kɔfɛ ka daminɛ international minnu ma y'an sɔrɔ u ka délégation bɛ yan parce que ni national ma yɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ ni fédération yera ye a bɛ i n'a fɔ national de yera ye fédération membre bɛ yan sous-section section Kumasi Poroboyi a bɛɛ délégation bɛ yan o kɔfɛ an ka serefu bɛ kɛnɛ kan an b'u fɔ k'u barikada o kɔfɛ an ka parrain n'an ka marraine an'an ka président d'honneur an'an ka imamu misiriba avenue 8 imamu u bɛɛ bɛ yan. Ne ye silamɛya bɛɛ lajɛlen fo, n bɛ Sidibe fo, n bɛ Amisari bɛɛ fo, an b'an karamɔgɔ fo, hali bɛ ala batow bɛɛ minɛ, ala laɲiniw sabati, ala jamanaw bɛɛ suma, ala an denw bɛɛ laɲa, an ta wari taw bɛɛ, ala u bɛɛ lakana. Inshallah, n fera le parrain, a dɔ ma foyi parrain ne fo ala ko, min bɛ belebele ko ye min bɛ an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, hali bi an don nana sigi o kɛnɛ de kan. hali bi k'an wuri hɛrɛ la m'o kɛra an nana a kaniya min kɔsɔn ka arjina firdausi d'an ma sini ala m'o kɛra donc parents yɛrɛ ko kuma tɛ a fɛ an tugu tɛna kuma jɛnya donc bonya dɔgɔma min b'an fɛ k'a di arma wele wele bɛ an ka sɛkutɛ fo ka dugawu k'a ye an bɛ ban ka dugawu kɛ a somɔgɔw kelen kelen bɛɛ ye ka dugawu k'a den n'a furumuso ye ani ka dugawu fana foli kelen kelen bɛɛ fana di ka taa an sɔrɔ ma an bɛ min lɔn an tɛ min lɔn an bɛ foli da kelen kelen bɛɛ ma section bɛ très juillet ani a biroba mun bɛ an bɛ an ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo o yɛrɛ fana tɛmɛnen kɔfɛ fana an bɛ an balimaw bɛ kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fana fo ka dugawu k'an bɛɛ ye ka ɲɛ alaw taala fɛ yarabi nin ye tan ni wɔɔrɔnan ye cɛman bɛ alaw taala bolo yarabi ala ka di n tɛ ɲinɛ an ka parrainw fana n'an ka marrainw kɔ parce que ni mɔgɔ mɔgɔ n'i lɔla ni mawulidu n'i lɔla a jigiya kɔrɔ jigiya nin bɛ kɔsegin yɔrɔ jumɛn a bɛ taa rasulullah sallallahu alaihi wa sallam i ka kira bonya kira fana bonya a tɛ daw fana ma a bɛ taa alaw taala ka bonya kɔnɔ parce que n'i ye kira bonya i ka ala bonya ni mɔgɔ fana ka ala bonya i sigiyɔrɔ tɛ foyi f'ale jinɛ an b'olu fana fo ka dugawu k'o ye o y'a da kelen kelen taara yɔrɔ min na yarabi ka caman bila nɔ la ka taa yɔrɔ ka a cɛlaw fana barika o tɛmɛni fana kɔfɛ an bɛ a ɲini alaw taala fɛ yarabi an balimakɛ n'o ye Sidibe an ka karamɔgɔ cɛ ka ɲini alaw taala fɛ ala ka se barikani d'a ma ala ka sabali d'a ma ala ka sutura a yɛrɛ bɛ hɛrɛ mun kɔ an ma ɲini alaw taala fɛ ala k'o hɛrɛw bɛɛ d'a ma a bɛ sanga fɛn o fɛn ɲɛ an ma ɲini alaw taala fɛ ala ka tanga bɛɛ ma ma ɲini alaw taala fɛ yarabi an sigi ni kɛnɛ min kan kɛnɛ nin yarabi an na ni hamina ko min ye an sera ka min fɔ an ma se ka min fɔ ala ka bɛɛ ɲi ka d'a ma an yɛrɛ fana na ni kɔnnafili ko mun ye yarabi kɔnnafili ko ninnu ala ka bɛɛ ta ka bɔ an kan an na ni juru mun ye kɛnɛ nin kan ala ka yiri juru mun na ala ka bɛɛ falen ka kɛ baraji ye ka d'a ma yarabi ka se barikaniw d'a ma k'an sabati an yɛrɛ bɛ jamana min kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jamana bi jamana ala ka basigi ala ka jamana basigi ni mɔgɔ kan ka waso bi anw bɛ waso an bɛ nisɔndiya an bɛ fari foni sanga ni wagati bɛɛ sanango ninnu wagati n'a ɲɔgɔnnaw la kamalen kelen min n'a sera ka na anw ka quartier la ka quartier ɲɛnamaya ni ala ko ye an bɛ mun ɲini tuguni ala fɛ ka san munu ka san bin mɔgɔw bɛ wuli ka ala ko fɔ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan quartier kɔnɔ k'u ka a ye na an ka na ala ko fɔ aw ye n'anw ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ quartier kɔnɔ yan a sababu de don parce que ala ko bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a hɛrɛ tɛ kɔtigɛ anw ka hɛrɛ nungu bɛ mɔgɔ min bolo quartier kɔnɔ yan o de ye Sidibe ye n'a kɛra ten n'a ye sigida min sigi ne jama bɔra ka na sigi o sigida la an mana Sidibe nɔfɛ an nana anw de nɔfɛ anw de bɛ fari bɛ foni ka aw fo k'aw barikada ka dugawu kɛ aw ye yarabi aw hamina ko ala k'a jara a hamina ko ala k'a jara a ka laɲini ala k'a di aw ma ala ka laɲini ala k'a di aw ma an bɛ dugawu kɛ an baw ye karamɔgɔw ko n'i b'a kɛ ne muso tana k'a tɛ diya mais Sidibe fanga a bɛ cɛw bolo nka fanga fangɛnɛ a bɛ musow bolo an b'a ɲini fɛ a ka laɲini ala k'a di aw ma den mun bɛ aw bolo ala k'u barika den mun bɛ aw bolo ala k'u barika ala k'u laɲa mun ɲɛna ala ka u jidi mun ma ɲɛ ala k'u laɲa mun furula ala n'u ka furu sabati mun ma furu sɔrɔ ala ka furu ɲuman d'u ma
cɛ minnu bɛ yen n'u b'u baara la a yɛrɛ bɛ u ka baara la ka d'an ɲɛ minnu tɛ baara la ka baara ɲɔgɔn ala ka d'u ma ala k'o kɛ mais an bɛ tila ka dugawu kɛ Sidibe yɛrɛ ye. kɛnɛ in kan laseliw bɛ kɛ an karamɔgɔ fɛ Muhamɛd Lamini Sidibe an ye min sɔrɔ a ka bilasiralikan sanumanw na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Ka limaniya alakira ma ka tila ka a nana ni fɛn min fana ye k'o cantigiya ka limaniya alakira ma a fɔla ye ko kira nana ni fɛn min ye ka tila k'o cantigiya n limaniyala alakira ma a nana min ye n k'o cantigiya est-ce que fɛn fila in ye kelen wa i dala alakira la ala ko a ka alakira de ci an ma an kan ka limaniya alakira ma parce que mɔgɔ tɛ limaniya f'i ka alakira i ka da alakira ka kiraya la i tɛ limaniya fo alakira nana ni fɛn min fana ye f'i ka da la sisan danaya ye mun ye i dala la ne dala la a banna o tɛ dɛ el imanu a sirila ka taa yɔrɔ saba de la el imanu bil qalbi wa nutqi bil lisani wal amalu bil jawari i b'a fɔ dusukun na o ka sabati i b'a fɔ da la o ka sabati a kɛwali fana kan ka ye la fɛn saba de n'a dafala ni kelen fɔna o b'a yira ko can tɛ k'a fɔ n dala la n sɔnna kira ye mais a tɛ dusukun na i k'a fɔ da la mais pratique la a tɛ yen dusukun na a tɛ yen parce que ni dusukun sɔrɔla a bɛ ye pratique la ni dusukun sɔnna nɛn b'a fɔ a tɛ se ka dogo hali n'i donna bon na k'a datugu i yɛrɛ la i ko ala de b'a yelen bɔ ka don a lɔnbagaw dusukun na o bɛ don ka taa i yɔrɔ ɲini k'a fɔ ala ka mɔgɔ filɛ nin ye kira ka mɔgɔ filɛ nin ye o de la o b'a fɔ ko el haqaiqu daqaiqu belebele tɛ ye n'a ye a tɛ ye cogo fɛ ala ka mɔgɔba tɛ ye cogo ye ala ɲi tɛ ye cogo ye kira kanuba tɛ ye cogo ye kira kanu ye baara ye ani dusukunna baara o de la i bɛ anw filɛ bi diɲɛ laban in na an siranna an jɔrɔla ala ko diinɛ ko silamɛya ko a kɛla da ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan dabara la tasabuhum jami'a wa qulubuhum shatta an ka diinɛ kɛla tan misiri la an tɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'an ka ɲɔgɔn ye an bɛ ɲiw bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ n'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ denkunu yɔrɔw la an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ka ɲɔgɔn ye kɛnɛw la an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'o yela i la yɛrɛ la a bila i kɔnɔ ko ala banna i la n'a yela e fana la a bila i kɔnɔ ko ala n'a ka kira t'i fɛ ala k'a ni sahaba bɛn ala ka laɲini sabati donc n hakili la ala kɛra ka hakɛ fɔlɔ i kan en tant que i k'i yɛrɛ wele ko silama i k'i dala ala la i dala kira la hakɛ fɔlɔ min b'i kan o de ye el imanu bihi wa tasdiqu bima jaa bihi ka limaniya ala kira ma ani ka fɛn cantigiya a nana ni min ye n'o de ye kuranɛ ye n'a fɔra ye ko kuranɛ ko nin man ɲi o dabila n'a fɔra ko kuranɛ ko nin ka ɲi i jija i k'i seko kɛ o la ala kira yɛrɛ fana i jija i ka danaya dafalen ka sɔrɔ ala kira la o de ye ala kira ka hakɛ fɔlɔ ye i kan en tant que i k'i ye silamɛ ye ala k'a ɲa ka d'a ma ala ka limaniya d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma donc n tɛna o yɔrɔ la sisan ala ye kuranna haya min fɔ o yɔrɔ kan n tɛ fɛ ka détail ba di o yɔrɔ la mais wagati tɔni b'an bolo ala ko di a ko fa aminu billahi wa rasulihi wa nuru lezi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir ala ko di a ka kuranna ba kɔnɔ a ko wa aminu billahi ko an ka limaniya ala la wa rasulihi ani ala ka ciden wa nuru lezi anzalna an'an ye nɔrɔ min jigi n'o ye kuranna ye ka di muhamadu ma wallahu bima ta'maluna khabir a nana ka na fɛn dɔ fɔ a yan laban na ko ala de bɛ dɔnnibaa ye ala de ye fɛn bɛɛ dɔn fɛn min dogolen de sabu ala de bɛ dogolen fɛn bɛɛ la fɛn dɔ dogolen de ne la dɔ dogolen de nin na dɔ dogolen de nin na mais foyi de dogolen tɛ ala la donc an y'an janto o yɔrɔ la parce que min ne sisan sɛgɛnba an bɛ baaraba de la
an bɛ bɔ an bɛ taa fajari seli an bɛ taa seli fana seli an bɛ taa lansara seli an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ fitiri ni sagafo nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ fɛn min kan ka ninnu sabati an ye olu tɛ yen o de la ne tɛ se k'i musalaka k'i nɛgɛ k'a fɔ ko n'i selila a banna n'i sunna a banna ni ka nin kɛ a banna k'a sɔrɔ can tɛ dɛ seli a banna sun a banna o tɛ can ye sabu ni ka kuranna kalan ka kuranna dɔn k'a faamu seli bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a dila i ma ko dɔ kama sun bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a dila i ma ko dɔ kama heji bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a dila ko dɔ kama zaka bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a dila ko dɔ kama mɛ n'i le k'a kɛ a dila kun min kama n'o kun ma kɛ est ce que a ɲɛna wa i kunkolo b'i dimi paracetamol ye kunkolodimi fila ye ni ka min i kun ma suma i ka dɔ wɛrɛ min i kun ma suma i bɛ mun kɛ min b'i kun suma i b'o de ta o donc ko ninnu bɛ tan de ala ka limaniya d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma donc o la an ka da ala la ka da ka kira la kira nana ni min ye n'o ye kuranna ye an ka limaniya kuranna ma kuranna kumakanw an k'a labato kuranna kumakanw an k'an seko bɛɛ lajɛlen k'a la o de ye kumakan fɔlɔ ye n'o ye alakira ka hakɛ fɔlɔ ye ne ni e kan hakɛ ninnu ya rabbi ala k'an se a kɔrɔ ala k'a dafa nɔgɔya an ye ala k'an fanga se a kɔrɔ ala k'a dafa nɔgɔya an ye ala k'o kɛ a ka alaya kama donc o ye kira ka hakɛ fɔlɔ ye hakɛ filanan ne ye alakira ka hakɛ filanan ye o de ye jumɛn ye ko wujubu ta'atihi wal hadar anil ma'asiya alakira labatoli ale ni k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ a sɔsɔli ma alakira labatoli ani k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ a sɔsɔli ma o ye hakɛ dɔ de ye silama kan en tant que i k'ile ye silama ye ile ye mumini ye ile ye ala ka maa ye i jija dɛ fɛn min ile kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi a la n'a fɔra ko alakira ko tan ni ile ka dɔnni t'a kan ile ka barika wuli k'a fɔ ko nin ye nkalon ye n tɛ sɔn nin ma e m'a kala e t'a si dɔn e ko can tɛ n t'a kɛ i b'a dɔn ile ma alakira labato au même moment i fana k'a sɔsɔ donc kira ka hakɛ dɔ bɛ o tiɲɛna lahara jɔ dun don fɛn min ka gbɛlɛ ani ala cɛ o de ye hakɛ minnu bɛ an kan o de ka gbɛlɛ kuma tɛ alakira ka hakɛ ma ka tɛmɛ bɛɛ kan ne ne ka sigiɲɔgɔnya hakɛ bɛ yen balimaya hakɛ bɛ yen den ni masaw cɛ o hakɛ bɛ yen furuɲɔgɔn ka hakɛ bɛ yen mɛ hakɛ gbɛlɛman fɔlɔ o de ye ni alakira ye parce que i sɔnna k'i kɛla ka diinɛ mɔgɔ ye n'o ye silama ye i sɔnna a ma ale ka hakɛ min bɛ i kan k'i jija ka a rempli n'i le mako ma ye kira ka hakɛ la i b'a ye a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka limaniya d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma donc o de ye a filanan k'i ka alakira labato ani k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ a sɔsɔli ma i n'a fɔ ala y'a fɔ kuranna kɔnɔ yan a ko ya ayyuhal lazina amanu ati'u llaha wa rasul wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un ile mi k'i lala ala la ile mi k'i ye silama ye i dala la ko lahara kiti ye tiɲɛ ye i dala saka kunu na i dala la k'a fɔ ko ala bɛna an ɲininka an ka fɔta n'an ka kɛtaw la k'i ka ile lala ninnu bɛɛ lajɛlen na k'i ka alakira labato k'i ka alakira labato i kana i kɔdon ka bɔ alakira ma fɛn na o ka min fɔ ko alakira y'a fɔ parce que munna n b'a fɔ o ka min fɔ ko alakira y'a fɔ o kɔrɔ ye jumɛn ye ile ye silama ye mais ala ma kalan nɔgɔya e ye i tɛ hadisa dɔn i tɛ kuranna dɔn i tɛ fiku dɔn kalanbaga dɔ nana ka na f'i ye ko nin kɛ tan nin de ka ɲi nin man ɲi o fɔla e ye ile barila k'a filɛ tan dɔrɔn ko ne tɛ sɔn nin ma kira tɛ sɔn nin ma n ka ɲɔgɔnna dɔ degela ka kɛ muso dɔ bɛ yen muso in sisan ale kɔni ye a kelen de b'a cɛ bolo muso nin kelen de b'a cɛ bolo muso in y'a ko kɛla cogo di muso in b'a cɛ bolo a nana sɔmi ko a cɛ bɛ fɛ ka muso wɛrɛ ta i b'a ye o y'a ale degu dɔɔni ale siranna a y'a fɔ ne ye cogo di a ko ne ma ko ale cɛ bɛ fɛ ka muso wɛrɛ ta ne ko non n ko peut-être ça l'arrange a mana kɛ cogo cogo mɔgɔ tɛ don fɛn dɔ la a kun fɛ ne sɔrɔla ka kuranahaya nin fɔ fan ke ma tɔ bala ko min na ne y'o ɲɛfɔ ye i b'a lɔn muso ye min fɔ ne ye a ko ale ma la nin kumakan in na i b'a lɔn mun na a ko ale yɛrɛ fɛ ko karamɔgɔw ka fɛn dilanni de ye nin ye k'o de la k'i ka jateminɛ kɛ ko karamɔgɔw bɛ musow furu caman
k'olu ka fɛn dilanni ne parce que muso caman caman dɛ k'o ka di karamɔgɔw de ye k'o de la olu bɛ to ka nin kuma in fɔ ko sinon ko can tɛ wallahi a ko non ko ala tɛ sɔn ka nin fɔ et puis a ka question filɛ dɛ ko ne ka muso 2 furu ye 3 ko n'ale fana taara cɛ 2 cɛ 3 furu k'o bɛ diya ne ye wa ale ka question filɛ i b'a dɔn ye kabako ye dɛ o de la fɛn ninnu bɛ yen quoi ka kɛ alakira mantun ye sɛbɛ yɛrɛ la ni faratila o fɔbaga ye i faratila o sira kan n'i ma kɔlɔsi ile le bɛ kɛ mɔgɔw ka mɔgɔ mango ye parce que ile ko ala ta a can fɔ karisa ye karisa ko ale t'o fɛ i taara yan ale de ye nafolotigi ye ale de ye setigi ye ale de ye boɲɛtigi ye ile b'a fɔ n'o bɛɛ k'o kɔ don e la sisan tuma dɔ la n'ala ma fara i kan n'i m'a munumɛnɛ i bɛ si kɔngɔ la i bɛ tile kɔngɔ la i ka kow bɛ ɲagami a bɛ kɛ ko wɛrɛ y'i bolo tuma dɔ la n'i ye karamɔgɔw ye ko jɛngɛni na i bɛ jigin o la tuma dɔ o se t'a la dɛ tumana min na i k'i bɛ ala fɛ i dala ala la i bɛ ala ta kɛ o wagati de la fana ala bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛsinlen ma k'i ɲani fadenw cɛ la k'i ɲani juguw cɛ la i bɛ to tan sa fɔ i bɛna don dugu jukɔrɔ wa i bɛna pan ka taa sankolo la wa i yɛrɛ t'a dɔn bon ala ɲi mɔgɔ minnu ye dileki bɔ ala kama ala bɛ nin de kɛ olu la o de la kuma dɔ la i b'a ye an ka limaniya ni hadisa ni nin kuma in dɔw b'a fɔ ko sababa tɛ ni nin bɔla sababaya la a da man di an si la ko al imanu yazidu wa yankus ni nin bɔla sababaya la a man ɲi dɛ a da man di an si la parce que mɔgɔ tɛ se ka dafa ka to tan kuma dɔ la i bɛ yɛrɛ kuma dɔ i bɛ jigin kuma dɔ i bɛ yɛrɛ kuma dɔ i bɛ jigin o de la i b'a ye an ka tension a bɛ yɛrɛ a bɛ jigin a bɛ yɛrɛ a bɛ jigin an ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ bɛ yɛrɛ a bɛ jigin i b'a dɔn ɲɛnamaya yɛrɛ de kan ka kɛ tan parce que n'a tola position kelen na dɔrɔn an yɛrɛ ka hɛrɛ de t'a la ala ka limaniya d'an ma ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka faamu ɲuman d'an ma donc an ye min kɛ dɔrɔn n'i k'i bɛ ala kɛra fɛ an tɛ nin ye mawuludu kɛnɛ kan mawuludu sigila k'a labɛn an ye sagaw faga an ye misiw faga an ye dumuniw kɛ an ye fɛn bɛɛ kɛ an sapela an ka boisson min an ka jiw min ni bɛɛ ye mawuludu dɔ ye mais mawuludu belebeleba min bɛ ka f'i ye ala kɛra la ala kɛra ka ko la ala kɛra ka kisɛw bɛ yen o ma don la mais i kan ka min ta fɔlɔ ka sɔrɔ ka don kisa la o de filɛ nin ye parce que ile k'i ka kira de mɔgɔ tugula min ko k'a ka di n ye i kan k'a tigila mɔgɔ dɔn hakɛ min b'i ni ɲɔgɔn cɛ i kan ka dɔn ile bɛ se k'a défend wagati bɛɛ cogo min na mais n'ile t'a dɔn i b'a défend cogo di i b'a défend cogo di c'est ça le problème bon o problème de ka an sɔrɔ an ka diinɛ la surtout jula silamaya silama c'est comme jula silamaya bi n fa silama n ba silama je suis musulman l'homme mi kan jambe seli l'homme mi mandima seli c'est comme je suis musulman dɔw yɛrɛ fana b'a fɔ je suis musulman non pratiquant dɔw fana b'o fɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ jula bunda de la a mako t'a ka diinɛ kalan na a mako t'a ɲɛɲini na mais i bɛ jateminɛ kɛ chrétien dɔ bɛ bɔ a ka chrétienya la ka tuubi ka don a ka diinɛ la a ka école kalan de kɛ k'a faamu a bɛ tila k'a ka diinɛ kalan école la ka tila ka mɔgɔw lafaamu a donna min na ka mɔgɔw lafaamu a la a nana e min sɔrɔ fana a bɛ a ka diinɛ dɔn ka tɛmɛ i kan ale ta ye sincère de ye sɛbɛ de y'a ta ye mais ne ta sɛbɛ tɛ ne ta la n fa y'a ye n ba y'a ye n yɛrɛ y'a ye a banna silamɛya tɛ tan n'i k'a faamu i bɛ wuli k'a ɲɛɲini n'i k'a ɲɛɲini i kan ka min kɛ i man ka min kɛ i b'a dɔn ala ka limaniya d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka faamu ɲuman d'a ma donc ala kɛra ka kumakan fɔlɔ ala ye min fɔ ala kɛra ka hakɛ la o filanan de n y'a f'i ye n'o ye nin kuranna haya nin ye a ko i bɛ min kɛ ko alu mun dala ala la ko a ka kira bato ka tila k'a da a kana kɔ don ka bɔ kira ma sabu aw ye fɛn fɛn mɛn ka bɔ ala kɛra yɔrɔ ni dɔnnibaaw y'a fɔ a ye ko kira ko tan kira ko nin ka ɲi nin man ɲi k'a y'a jija a ko min ka ɲi a y'a seko k'a la a ko min man ɲi k'a y'a dabila o de la a nana ni kuranna haya wɛrɛ ye a ko wama atakum rasulu fakuzuhu wama nahakum anhu fantahu a banna n'a fɔra ye ko kira ko a ye nin kɛ i seko bɛɛ kɛ a la ni kira ko a dabila i jija i k'a dabila mais fɛn fila de a kɛ a to fɛn fila de dɔ ka gbeli ni dɔ ye seyidina ali b'a fɔ an ye ko tarikul seyiat
afdol min fi'lil khairat. C'est comme n'i y'a ye kojugu bɛ fanga sɔrɔ i bolo kɛ i bɛ k'a kɛ de mais ni ka kojugu dabila kɛ ko ɲuman sira bɛ yiriwa i ye de ko ɲuman sira bɛ da yɛrɛ ye de mais en tant que i bɛ juguma kɛlɛ i ka kojugu la juguma kɛlɛ komi mɔgɔ min bɔla sɔgɔma ka taa ka fondation sigi i ka fondation sigi k'a sigi ka ban i taara lasu fɛ i ko sɔgɔma i bɛna na i ka fondation tɔ yɛrɛ i nana sɔgɔma i nana sɔrɔ ka cɛncɛn kala k'a da bɛɛ gere a da bɛɛ gereni kɔfɛ i bɛ mun de kɛ i kun ka fondation min sigi a kɛla zero ye i b'a bɔ kura ye tugun i b'a bɔ kura ye tugun i b'a bɔ kojugu bɛ mɔgɔ kɛ tan de i ka baara la c'est comme i ka baara ɲuman tɛ taa ɲɛfɛ abada tout le temps a danni de o yɔrɔ la o de la ko ka kojugu dabila o de jɔyɔrɔ ka bon ka tɛmɛ ɲuman kɛli kan o kɔrɔ ye di ni ka kojugu dabila diyagoya i bɛ kɛ ɲumankɛla ye kana girin ɲuman fɛ fɔlɔ dɛ kojugu kɛlɛ fɔlɔ a kɛlɛ k'a kɛlɛ a kɛlɛtɔla dɔrɔn ile bɛ kɛ ɲumankɛla de ye o misaliya suruma dɔ ye min ye ni ka fani nɔgɔ ta ka bila ji kɔnɔ i k'i bɛ fani nɔgɔ ko ka nɔgɔ bɔ a la i kotɔla fani nɔgɔ ko la i tɛgɛ bɛ ko ka gbɛ fo ka kɛ pasi-pasi kojugu dabilali bɛ mɔgɔ kɛ tan de ala ka limaniya d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma o de la cɛ ka hɔrɔnya muso ka hɔrɔnya fɛn kelen min ka di ne ye diinɛ kuma bɛɛ la o de ye jogo mais ne ka jogo fɔ n bɛ waso kuma dɔ mais n tɛ waso la i kan f'i k'o faamu n bɛ waso mais n tɛ waso la ile kan parce que dɔ b'a ye n'i ko ne tɛ nin kɛ n tɛ nin kɛ i bɛ waso la ale kan non ne tɛ kojugukɛla ye n tɛ tiɲɛnikɛla ye mais n ka se tɛ n ka dɔnni tɛ n ka fanga tɛ n ka pouvoir tɛ ala min hinɛna ne la ka ne kɛ n tɛ kojugukɛla ye ne b'a fɔ ile de ye sisan kojugu dabilali a tɛ mɔgɔ kɛ foyi ye fo k'i yɛrɛ mais kuma dɔ la n'an ka fɔ waso bolo ma i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ kɛ an kɔfɛ o bɛ mankanw ci i nɔfɛ ka nkalonw tigɛ i kan k'i lanɔgɔ ni lanɔgɔli kɛla kuma dɔ la ni m'i da don fɛn dɔw la k'a fɔ kuma dɔ la a bɛ taa lahara ka sɔrɔ a tɛ jɛ o de la kuma kelen kelen an bɛ profiter ka an yɛrɛ jɛya sinon i b'i yɛrɛ jɛya mɔgɔ ye wa ale tɛ baraji sɛbɛn ale tɛ jurumu sɛbɛn ala de y'a sɛbɛnbaga ye i b'i yɛrɛ jɛya jɔn ye o de la kuma dɔ an b'an disi bugɔ ne tɛ nin kɛ ne tɛ nin kɛ sinon an bɛ se ka ta an tɛ foyi fɔ mais an gundo bɛ ala bolo ne ma sa e ma sa ne waso la bi sini bɛ cogoya min na ne t'o dɔn o de la waso man di an ye mais kuma kelen kelen f'an ka waso mɔgɔ b'i disi bugɔ i faso la wali faso la ni jogo de ye o de la ne bɛ ala fo ka tila ka ɲini nin jama sanuma nin bɛɛ fɛ a ka dugawu kɛ ne bɛ waso ni fɛn kelen min ye o de ye jogo ye n delila k'a fɔ yan ka n bolo fila kɔrɔta jigibaga t'a la ne ni cɛ tɛ ne ni muso tɛ ko ne n'i jɛla adamadenya la ko n k'i janfa ka bɔ i kɔfɛ k'i labila depuis ala ye ne da o teri tɛ ne la n'i ye ne ni maa ye jɛ la n'an farana i bɛ ne ɲininka n bɛ se ka kuma i fɛ fo sini mais i b'a tigi ɲininka ne ɲɛna a ɲɛna a cɛ tɛ a muso tɛ min bɛ se ka kuma ne depuis ala ye ne da ne tɛ maa janfa o de la fɛn dɔ bɛ yen n ka Sherif ka kumakan mɛn a la tellement a diyala n ye a ka dɔ fara n ka faamu kan tugun a ko di ni bɛɛ k'i janfa ka n'a si janfa ni mɔgɔ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'i sen sama ka na maa si janfa a to ala bolo a janfa kɛbagaw bɛ jigin a kɔlɔn kɔnɔ mais ni ka dɔ kɛ o la i yɛrɛ bɛ t'o sɔrɔ yen o to yen a bɛ laban i ta ma n balimakɛ ka n'o janfa n'o farala ɲɔgɔn kan k'i janfa a fɔ ala n tɛgɛ b'i bolo wa izi yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin ne cɛw farala ɲɔgɔn kan musow farala ɲɔgɔn kan k'i sen sama ni ala bɛ yen kaba i bolo bɛ ala bolo e jɔrɔkun nin bɛ hakili jigin fɛn dɔ la an ka karamɔgɔcɛ dɔ tun b'an fɛ makori Ilyas ala ka hinɛ la bokilisi kan ka lɔ Ilyas a fatula ala cɛ in ka ne ye don dɔ la o y'a sɔrɔ ne bɛ kalandenya la mais ɲɛnamaya tun ka gɛlɛn ma kojugu ɲɛnamaya tun ka gɛlɛn ma ne tun tɛ se ka 5 kɛ 10 ye ka fɛn dɔ san n t'a sɔrɔ yɛrɛ a sɔrɔ ɲa tɛ n kun o y'a sɔrɔ n fa tɛ n ba tɛ n bɛ n ka karamɔgɔcɛ fɛ tan
a nana ka n tericɛ dɔ tun bɛ sɛbɛnni kɛ ka d'a ma a ko n terikɛ ma a ko wallahi ko i tericɛ nin filɛ ko mɔgɔ ɲumanba ne nana ka na faamu dɔ sɔrɔ k'a dɔn ne ka ɲɛnamaya bɛ bori cogoya min na n b'a dɔn o de la n'i ye a kɛ n b'a dɔn n'i yɛrɛ m'a kɛ n b'a dɔn mɛ n bɛ min f'i ye k'a fɔ n yɛrɛ ye i janto i taama cogo la i janto i ko kɛcogo la i janto i yɛrɛ la n bɛ segin a kan maa man ɲi m'o fɔ ka fara a kan maa nana i ma na i kelen i tɛ taa i kelen mɛ k'e se i kɛcogo la i balo cogo bɛ ɲa i b'i ka diinɛ fana kɛ ka ɲa mɛ n'i ma se a kɛcogo la nkalonw bɛ nɔrɔ i la fɛn dɔw bɛ nɔrɔ i la f'i a bɛ na k'i ma i bɛ ala ko bila o de la i b'a ye ne tɛgɛrɛ fɔbaga ne nɔfɛ ka caya o kɛla musow ye Sheikh Cissé o de la ne sankɔrɔtabaga a ka ca an balakaw la ka caya o nana ko n bɛ wadudu de dɔn ka tɛmɛ a bɛɛ kan n k'olu t'a kalama o wadudu bɛ yen a bɛ ala tɔgɔ 99 la i yɛrɛ ka dɔn adadu ladon wala n'i y'a dɔn ni wadudu don ni wadudu tɛ i n'a dɔn ala k'a ni sahaba bɛɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma donc i b'a dɔn ɲɛnamaya kɔnɔ ɲɛnamaya ye kalan de ye madrasa so de université de an bɛɛ dunanama de nana ka na ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ an bɛɛ dunanama de nana mɛ fɛn kelen min ye can ye a kɔnɔ n balimakɛ n balimamuso n b'o de fɔla i ye tan dɛ kuma caman bɛ yen mɛ walahi ɲɛnamaya can o de ye alakira ye mɛ ni n ko alakira o de ye jogo ye sabu alakira nana ka na an jogo de sanuya ka an ko ka an jɛ k'an kɛ ala fɛ n'i bɛ kisi fɛ alakira n'i bɛ lafiya fɛ alakira n'i ye lahara fɛ alakira n'i bɛ diɲɛ fɛ alakira mɛ alakira cogo di n b'a kanu da la wa i jija a ka fɔlenw i janto o la i seko kɛ ala ka limaniya d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka faamu ɲuman d'a ma donc ne hakili la filanan min tun kan ka fɔ i ye dɔ faamu o la donc ala kɛra don ko ala kɛra ka hakɛ 8 de k'a ta mɛ n da sela 2 ma papiye nana ko temps banna mɛ ni temps banna n bɛ hakɛto ɲini a fɛ n bɛna ala kɛra somɔgɔw kanuni n bɛna o yɔrɔ ta ka bɔ kuma na o yɔrɔ ye jumɛn ye a ko kira ka hakɛ dɔ bɛ yen o de ye a ka ahalu beyitu n'o ye a denw ye a n'a ka karabaw n'o ye a ka lamɔgɔdenya surunw ye k'i kan k'i janto olu la i b'a dɔn diɲɛ laban in na n'i ko ala kɛra soma automatiquement i yela siya de ye ça n'a rien à voir i b'an ka suna kitabuw ta ka taa filɛ min bɛ fɔ ala kɛra ka somaw ka alu bɛɛtuw la wallahi n'i y'a ta ka filɛ i bɛna dɔn siyaya ko tɛ mɛ n'i k'i b'a kuma o yɔrɔ kan dɔrɔn automatiquement an b'a ye dɔrɔn ko nin ye siya ye nin ye siya ye mɛ ni mɔgɔ ye siya ye o est ce que dɔ tɛ suna ye wa est ce que dɔ tɛ tijaniya ye wa est ce que dɔ tɛ kadiriya ye wa est ce que dɔ tɛ shazaliya ye wa bɛɛ n'i ka tagasira faamu de o tɛ kojugu ye mɛ sisan kojugu de bɛ se ka wolo a kɔnɔ ni ne ye suna ye n kana tijaniya nɛni ni ne ye tijaniya ye n kana kadiriya nɛni ni ne ye kadiriya ye n kana siya nɛni ni ne ye siya ye n kana wahabiya nɛni n'an kɛla tan i b'a ye an bɛɛ b'an ta kɛ a bɛ kɛ jumɛn ye faruduhu ilallah an b'a ko bɛɛ tɔ kiti ta ka sigi ala ma n'an sera ala fɛ ne dala min na ala bɛ n kiri n'o ye e yɛrɛ dala min na ala bɛ kiri n'a ta ye ni dala min na ala b'a kiri n'a ta fana ye i b'a ye ko ninnu bɛ taa ne mɛ n'a ma kɛ tan dɔrɔn i b'a ye a bɛ jɛ o de la an b'a deli ala fɛ ala kɛra de y'a fɔ an ye n ko kira ka hakɛ 3 na n bɛ min fɔla ye ala kɛra de ko kuranna kɔnɔ c'est comme ala kɛra kumana ala kɛra nɛn kan a ko de ala kumana ala kɛra nɛn kan ko la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fi qurba o kɔrɔ ye di ala kɛra de b'a fɔ la mɛ kuranna a bɛɛ ko ala de k'a fɔ maa b'a fɔ la ni jɔn nɛ ye ala kɛra de b'a fɔ la ni ala nɛ ye
mais ni n ko ala nɛ n balimakɛ a kana i sɛgɛ kuma fɔ cogo de kuma tɛmɛ sira de i bɛ se k'a faamu sinon nɛn kɔni nɛn ala ka ni sahaba bɛɛ dɔ bɛna fɔ ko siribe ka ala nɛn fɔ dɛ non nɛn yɛrɛ ko tɛ kuma dɔ de ye kuma tɛmɛ c'est comme ala y'a fɔ quoi pour que i k'a faamu voilà ala kɛra de bɛ kuma na a ko di kumana min na ala y'a ɲininka ko ciladen tɔw olu ye baara kɛ o y'o ka sara ɲini n k'o ta d'o ma karisalakaw ye sara ɲini n y'a d'a ma nin ye sara ɲini n y'a d'a ma mais sisan muhamadu mustafa e bɛ mun fɛ i ka sara la n k'a d'i ma ala kɛra de ko sisan a ka jaabi la a ko n tɛ foyi fɛ n ka baaradenya la n ka ciladenya la n ka sɛgɛ la n tɛ foyi fɛ n bɛ fɛ n bɔnnaw ka lafiya o kanu ka don n ka mantonw dusu la o ko miiri o la o k'o taasi o k'o bonya kɔlɔsi o de la ko la asalukum alayhi ajra n tɛ sara foyi fɛ a fɛ fɔ n ka bɔnnaw a k'a janto o la. اللهم إنا قد حضرنا مولدا نبيك وصفاتك من خلقك فأفد علينا ببركته يفد العز والتكريم واسكننا بجواره جنات النعيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم وأجرنا من عقابك العليم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك ولكافة أهل الإيمان الأجمعين آمين على النار وتوفنا مسلمين آمين وادفع عنا شر الظالمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين اللهم اكتب بنا في تيسير كل أسير فيا تيسير آمين عليك يسير آمين نسألك يسرا ووفاقا في الدنيا والآخرة آمين اللهم يسر لنا ولا تؤثر علينا آمين الحمد لله رب العالمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان أصحابه رضي الله عنهم أجمعين إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة إلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Kene kunchele ambanga kuma galaman seme kene yere sababu nyumama node Muhammad Lamin Sidibe ami suraga ni sojal kana ka foli kauna anga je ko shirya ɲɔgɔn fɛ can yɛrɛ la ɲɛfɔ cogo tɛ ne bolo a la maa min min fɔ dɔrɔn an b'a fɔ ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la sabu ŋaniya ɲumanya dɔrɔn de nana kɛnɛ kan n ka cɛkɔrɔba dɔ ye nin fɔ n ye a ko dusukun bɛ na yɔrɔ yɔrɔ kana siga la dɛ ni sen bɛ na yɔrɔ yɔrɔ kana siga la dusukun b'o yɔrɔ tɔgɔ fɛ sinon sen tɛ na voilà donc an nisɔndiyala ko an tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan an seko damayɛrɛ la alhamdulillah an bɛ min fɔ kalandenw ka walada fɔ la i b'a dɔn ɲɛnamaya kɔnɔ an ye silama ye a tɔgɔ b'an na mais silamaya tɛ taa fɛn min kɔ o bɛ silamɛw manqué o kɔrɔ ye ka ala yɛrɛ bato ka ala dɔn a tɛ taa kalan kɔ bon ni donna yɔrɔ yɔrɔ i kan ka ala dɔn de kalan kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka don ala dɔn kɔnɔ mais n'i le donna ala dɔn kɔnɔ ka sɔrɔ i t'a ɲɛdɔn i bɛ se ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fɛn dɔw la mun tɛ bɛn ala ma donc o la anw bɛ fɔ olu de ka bɔ an ka diinɛ kɔnɔ n'i welela ko silamɛw ka kɛ ka sɔrɔ i b'i ka diinɛ dɔn yɔrɔ yɔrɔ n'i bɛ i bɛ se ka diinɛ pratique i bɛ se k'a ɲɛfɔ donc o la anw bɛ min ta i n'a fɔ an karamɔgɔ ye a fɔ an ye a ko an bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'an bɛ fɛn fɔlɔ min kɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'o ye maa kalan ye ko tɔw de bɛ na o kɔfɛ donc anw y'an ka dileki bɔ an b'o sira de kan a mana bɛn sɔngɔn sɔgɔma anw labɛnna o la
an bɛ mɔgɔ kalan fi sabilillahi li wajhillahi a bɛ ni trésorerie 19 yan dɔrɔmɛ 1 t'a ni maa cɛ a t'a ni maa si cɛ mais mɔgɔw bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ ka na kalan kɛ yan sabu kalanden mun tɛmɛna bi olu tɛ génération fɔlɔ ye dɛ génération min tɛmɛna a bɛ édition 16nan fana de an b'a la nin ye wallahi kalanden mun tɛmɛna n'olu furula dɔw nana olu furula dɔw nana o furula a 16nan de filɛ nin ye tan donc o la nin bɛ ne nisɔndiya sabu an bɛ dalilu de ɲinina ala ɲɛkɔrɔ an bɛ se ka min yira donc an m'o sira de kan donc o la an bɛ wele da bɛɛ lajɛlen ma m'o ka diinɛ ɲɛdɔn silamɛya sira bɛɛ an bɛ yan ala ka diinɛ yɛrɛ de kama non an tɛ baara wɛrɛ la ala ka diinɛ dɔrɔn kama n'i y'a ye an ye diplôme di dɔw ma o ye encouragement de ye parce que ninnu ye kalanden minnu fɛn dila o ma o bɔyɔrɔw ka jan dɛ n'o bɔyɔrɔ fɔlɔ ye dɔw bɛ bɔ Biafra dɔw bɛ fɔ duguma yan fɛ dɔw bɛ bɔ yɔrɔjan ni yɔrɔjanw de ka na mais sanji nana kalandenw b'an da la sanji ma na kalandenw b'an da la donc o cɛsirilen don u ka kalan na ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛn fɔ diinɛ la kuma dɔ la yɛrɛ i bɛ ɲaga mɔgɔ min na i bɛ taa sɔrɔ o t'o dɔn donc an nana ka na kɛ ka diplôme d'o ma a ka kɛ courage ye olu ma a ka kɛ courage o somaw ma ani minnu yɛrɛ tɛ kalan kɛ a ka kɛ courage ye olu yɛrɛ fana ma o bɛ se ka cɛsiri ta ka ala ka diinɛ kalan ka dɔ faamu cogoya min na a dikun yɛrɛ bɛɛ filɛ nin ye inshallah dakuruɲa laban min b'an bolo ka mɔgɔw fo wallahi o ye min ye dɔrɔn k'a fɔ mɔgɔw ye k'o ni ce o yɛrɛ ye mɔgɔw ye ne ka kɛnɛ bonya mais n dala la o y'o yɛrɛ de bonya n dala la o ye alakira de bonya n dala la o ye ala de bonya sabu i ye mɔgɔ min wele k'a ye n'an ka ala ko kɛ o kɔrɔ i ko a ka n'an ka taa don alijinɛ kɔnɔ o fana sɔnna k'i ka welekan jaabi ka na kana sigi a la ninnu bɛɛ y'i ɲinw de ye ninnu ye ala ɲinw de ye ninnu ye kira ɲinw de ye sinon n'o tɛ ala fɛ n'o tɛ kira fɛ bisama ta o kɔ o ma karaba mɔgɔ k'o ka bonya to o la ka tila ka na sigi kɛnɛ in kan k'o bɛ ala ta lamɛn wallahi siga foyi t'a la ninnu ko dɔ b'o ni ala cɛ donc ma deli ala fɛ ala ka ne n'o kelen kelen bɛɛ sara hɛrɛ la mun ye kɛnɛ sɔrɔ mun ma kɛnɛ sɔrɔ ala ka bɛɛ wasa ala ka bɛɛ sutura ala ka ne ni bɛɛ ala k'an sago kan ye ala k'an bɛɛ don da kelen k'an bɔ da kelen ala ka silamɛya drapeau ala k'a kɛ diɲɛ sanfɛ ka diɲɛ bɛɛ yɛlɛma ka kɛ silamɛya di da alamu ye ala k'o kɛ inshallah ni fɛnɛ de bɛ dansigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an tun y'a ladɔnniya ka fɔ an bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Thérèseville ka sanga ni an karamɔgɔ Mohamed Lamine Sidibe a bɛ mawuluduba min ɲɛnamaya san o san ni nka a ka nisɔndiyaw yira Muhamadul Mustafa bangeli la ni ɲinɛ yɛrɛ tun ye kɛnɛ in tako 16nan ye min baaraw bɛɛ kɛra ka bɛn desanburu kalo ma san 2025 min kun sɔrɔla o kɛnɛ kan o de kun ye nin ka Alahu subahana wa taala deli bilasiralikan minnu kɛra kɛnɛ in kan ani ladilikan minnu kɛra kɛnɛ in kan ala ka tulo kɛ tulo kunnandi ye k'u lamɛn ka se ka baara kɛ n'u ye kɛnɛ in yɛrɛ sababu ɲuman bɛɛ bɛ segin an karamɔgɔ a n'an fa Seyidi Sherif Usman Madani Haidara sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di an ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ka aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ka ɲamadali la Shirifila TV la sanga ni wagati bɛɛ aw k'an bɛ sigida nataw la ni ala sɔnna اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري محمد يوم نعمتي النور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد إذ بول